client aw ni ɲankuma yuruguyurugu in tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye courant fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a da ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye courant poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere courant ko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni courant tigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye courant tigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Ame juma la juin kalo tile 13 san 2025 ni sanga ina ka aw fo ka koɲumando aw minnu sɔgɔlen no jani ka bɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw bisimilaw ka bamanankan kibaruya kɔnɔ la minnu bɛ tali kɛ wuladafɛ kibaruyaw la bi kibaruya bakulubaw bɛna tali kɛ olumasiri tabaw olu bɛ wulikajɔw la fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa ka se ka jugu kɛlɛ an olumasiri tabaw ka ɲɛmaaba ni o général division Umar Jara ale ye cikan fila bɔ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ
jamana fantan an naani bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka jugu kɛlɛ ka malidenw ka olu lafiya. N'an bɔra o kɔnɔna la Genève-kaw bara an ka jamana kɛnɛyako minisiri ale ye maaba dɔ bisimila ni o bɛ tali kɛ au conseil des réfugiés o ɲɛmaaba ma ka se ka kuma Mali jamana ɲɛtaw kan. Sɔrɔko bunakun kan an ka jamana wasadenw olu ye sɔrɔko sarakisɛ dɔw ta mun bɛna an ka sanuko ka yakubaya kosɛbɛ ka nafa caman lase an ka jamana kɔnɔna ma. Kunnafoliba wɔɔrɔ bɛna fara ninnu de kan k'u walawala aw ye sɔɔni janni ka bɔlɔsira bɛɛ lajɛlen sanfɛ an b'a fɔ k'aw tulo ni gɛlɛjɔ ko ɲuman. Ka segin ka aw fo ko kura k'a fɔ ko aw bisimila an ka bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la i n'a fɔ n y'a fɔ a ye an donkan kɔnɔ cogo min na an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ni o ye général de division Umaru Jara ye ale ye cikan fila de bɔ bi cikan mun ni a yirala k'a fɔ ko an ka faamaw bɛ wulikajɔw la bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ bi don in na Kidalikaw bara wolomasiri tabaw bɛ ka baarabaw kɛ ka juguw kɛlɛ jugu minnu ni olu bɛ fɛ ka na dankari kɛ an ka jamana ka basigi la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka fɔ la ko faamaw tɛna fiɲɛ bɔ da di maa ŋaniya jugu foyi si ma ko de la wulikajɔw bɛ ka kologiriya diɲɛ don o don maliden bɛ fan o fan ka se ka u lafiya. Kidalikaw bara yɛrɛ la k'a fɔ faamaw ni sanga yɛrɛ la u bɛ wulikajɔ belebeleba la ka juguw ka u burunti ka susuli damatɛmɛ juguw k'o da u kan. N'an bɔr'o la sankaw bara arla k'a fɔ fɛn mun ye alamisadon jean kalo tile 12 in san yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye tibi ye ni maa ŋana jugu kun taara k'u bɛ taa dankari kɛ u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka fɔ la ko an ka faamaw ye wulikajɔ kɛ o kama ko tibi kɔnɔna la bi wulikajɔ de kɛra ka se ka maa ŋana jugu ninnu ka u kunbɛn ko ka maliden bɛɛ lajɛlen la dɔnniya ko kabi kunun ko bɛɛ lajɛlen ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ ko situation bɛ sous pleinement contrôle wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ka fɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko u nana ni kamikaze mun ye ni o ye mugu jugu min ye ka na jan da an ka wolomasiri tabaw ɲɛ ko jan in sera ka kunbɛn faamaw ka teliya an'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri mun ni labɛn kɛ mɛ u bolo diɲɛ waati bɛɛ ka se ka u ye kalikan min di jamana kɔnɔdenw ma ka malidenw n'u bololafɛnw lakana ko u bɛ o jɔlen diɲɛ kuma bɛɛ lajɛlen na o de sera ka nin kamikaze kofɔlen ka a kunbɛn. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko o wulikajɔ in na an ka faama foyi dégâts foyi ma kɛ a kɔnɔ la ni o ye dégâts humains ye maa si ni ma to a la ko maa dɔw kɔni joginna nka ko nka faamaw sera ka maa ŋaniya jugu minnu ye nin wulikajɔ in kɛ ka u kunbɛn ka fɛn mun ye dadigi kɛ o la ni sanga in na ko bɛɛ lajɛlen ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ san marabolo kɔnɔna la wolomasiri tabaw u bɛ ka wulikajɔw fanga bonya halisa baaraw bɛ ka kɛ ka se ka maa juguw kɛlɛ. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ wele bila jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la ko bawo ko lakana ye sira bɛɛ lajɛlen de ye faamaw fara maa nanama sumalenw kan an bɛɛ jɔyɔrɔ de bɛ lakanako la ko bɛɛ lajɛlen ka to vigilance kɔnɔna la yaasa kibaruya minnu bɛ di ni kibaruya ɲuman tɛ ka se ka o kibaruya juguw k'o kɛlɛ. Halisa wolomasiri tabaw ka cikan kɔnɔna la ka kɛ ni bi jumadɔ in ye a yɛrɛ k'a fɔ ko malidenw k'u janto kunnafoli cɛjugu la bawo ko kunnafoli dɔw bɔra ko ANEFIS ni AGELOC ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoli minnu u y'a yira ko dankarila an ka convoi dɔ la ko nin marabolo ninnu kɔnɔna la ko nin kunnafoli in tɛ tiɲɛ ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ka fɔ la communiqué dɔ senfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko nin ye an juguw de ka baaraw ye an jugu minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔnɔma jugu ni kɔkan jugu bi ka fara ɲɔgɔn kan foyi tɛ ka se ka Mali jamana tɔgɔ tiɲɛ ani ka maaw papa ka maaw la yira ko o wale mun ni a bɛ ka kɛ maa ŋana jugu ninnu fɛ ko maliden foyi si de man ka kɛ o dɛmɛbaga ye bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ni ja minnu bɔra an kana a ja jugu ka a cari. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ka fɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka source officielle ni o ye jamana ɲɛmaayaso ka kibaruya siraw ye ni kunnafoli fɛn fɛn ma bɔ o bara maa si kana na o ta k'a fɔ k'an bɛ baara kɛ n'o ye bawo ni maa mun y'o ta dɔrɔn i bɛ fara juguw kan ko juguw u bɛ ka don
wari min kɔnɔ n'a bɛ wele ko guerre informationnelle kunnafoni di kɔnɔna kunnafoni jugu cariliw ko jugu o bɛ ka don o de kɔnɔna la ko an b'an ka fara u kan an k'an janto an yɛrɛ la olumasiri tabaw ka ɲɛmaaba ko kɔrɔfɔ minnu kun tɛmɛna bɔlɔsɔrɔ sanfɛ k'a fɔ ko an ka kɔnva atakera anefis la ani agɛlɛ ko bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko nkalon don tiɲɛ foyi t'o la sɛgɛsɛgɛli foyi ma kɛ o kɔnɔna la ko bɛɛ ka faamaw ka source officielle lajɛ kunnafoni min mana bɔ yen ko o de ye jamana kibaruya yɛrɛ yɛrɛ ye n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa suisikaw bara arala k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni o jɛkulubaw ye minnu bɛ baara kɛ bilankɔrɔ koɲɛw kan n'u bɛ wele ko prévoyance sociale baara kɔnɔna la ani fo ka taa se banako bunakun kan bilankɔrɔ minnu bɛ ta ka maaw furakɛ ani sɛgɛnnafiɲɛbɔ kumaw ka se ka maaw ka chargew ta o jalajɛba kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamana kɛnɛya kow ani ɲɔgɔn dɛmɛ minisirimuso ni o ye médecin colonel Asaba Jalo Ture ko ale ni jɛkuluba minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ au commissaire des réfugiés ni o bɛ tali kɛ maa minnu bɛ o sigiyɔrɔ bila jɛkulu min bɛ dɛmɛ ta ka don u ma ko an ka minisirimuso ni o ɲɛmaa dɔ ye ɲɔgɔn ye kɛ ni o ye Raouf Mazu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnyeba in ka kɛ ni alamisadon ye a kɛra ɲɔgɔn ye sɛbɛlamanba ye bawo nafaba de bɔra kɔnɔ an ka minisirimuso y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛkulu in ye wulikajɔ mun kɛ ani a bɛ baara mun kɛ maa minnu bɛ u sigiyɔrɔ bila an ka jamana kɔnɔ ko jɛkulu in b'u dɛmɛ kosɛbɛ dɛmɛ mun n'o dɔ bɛ tali kɛ balow la a bɛ tali kɛ nafolow la ko n'an y'a ta k'a lajɛ san 2024 kɔnɔna la ko HCR ye dɛmɛ mun don malidenw sigilen minnu bɛ yen nɔ n'u ye u sigiyɔrɔ bila n'a bɛ wele ko déplacés u ye dɛmɛ mun don u ma k'a dɛmɛ dagosi ka bon kosɛbɛ wa u tilala ka tantiw ni o ye bugusow ye ka olu dilan yaasa maa ninnu bɛ se ka kunsɔrɔyɔrɔ sɔrɔ yen ka tila ka musakaw d'u ma ni ka fɛlɛw kɛ maa minnu ni o ye déplacés ye u segintɔ la ka taa u sigiyɔrɔw la ka o baara bɛɛ lajɛlen kɛ ko de la ko nin ye an partenaire ɲumanba ye ni o ye HCR ye ko foli ni tantɔli bɛ lase nin jɛkulu in ma jamana ɲɛmaaso tɔgɔ la ko don nataw la halisa baara wɛrɛw bɛ ka labɛn an ni jɛkuluba in ni ɲɔgɔn cɛ yaasa an ka jamana kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ camancɛ fan fɛ Mopti marabolo n'a ɲɔngow déplacés ka ca déplacés ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli ani u ka musakaw tali ko jɛkulu in halisa u bɛ ka wulikajɔw kɛ o baara kɔnɔna la ko wa an n'u bɛ to bolo ɲɔgɔnmaw la wa an b'a ɲini u fɛ u ka to an kɛrɛfɛ yaasa baaraw ka se ka kɛ déplacés ka lafiya cogo min na kɛba n'an bɔra o kɔnɔna la sɔrɔ bosoli sira fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko Senegali jamana minɛn minnu bɛ don u fɛ yen nɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ farafinna gun kan Mali bɛ minɛn minnu labɔ k'a don Senegal jamana kɔnɔna la ko o dagosi ka bon ni farafinna bɛɛ lajɛlen ye ko jagoko sira fɛ a musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 282 la Mali ka exportation minnu bɛ bɔ ka taa don Senegal jamana kɔnɔna la ni ye diɲɛ kurukara ta k'a lajɛ jamana minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ minɛn ladon Senegal kɔnɔna la kosɛbɛ jagoko sira fɛ ko o jɔyɔrɔ gale ye chinois ka jamana de ye diɲɛ kurukara ko u ka nafolo jagoko sira fɛ a dagosi bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 394 hakɛ n'o bɔra jamana min bɛ da o kan o ye Suisse jamana ye olu ni Senegal jamana ka jagoko siraw musaka min bɛ don a da fɛ ko jateminɛ minnu kɛra san 2025 a semaine la daminɛw dɔrɔn na ko jateminɛw de ye nin chiffre hakɛ ninnu di Suissekaw olu ta bɛ taa fo miliyari 154 na Pays-Bas olu ni Senegal jamana ka échange commercial ko bɛ taa i jɔ fo miliyari 139 na ko États-Unis ani Senegal jamana ko o bɛ t'i jɔ miliyari 80 ani buruburunin kɔjana ko b'a yɛrɛ k'a fɔ Senegal jamana jagoko sira fɛ minɛn minnu bɛ bɔ diɲɛ fan caman kɔnɔ ka don o kɔnɔ ko a dagosi ka bon kosɛbɛ kibanan bɔr'o la an bɛ taa CNT maaw ka bunakun kan yɛrɛ la k'a fɔ yaasa ka se ka sɔrɔ yakuba an ka jamana kɔnɔ CNT maaw olu ye sariyaba 2 ta sariya minnu o bɛ tali kɛ ko loi organique relative aux finances ni o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaayaso ka musakaw la musaka minnu ni a bɛ don jamana ɲɛmaayaso da fɛ ani fo ka taa se musaka minnu ni a bɛ don dugujukɔrɔ nafolow da fɛ ni a dɔ ye sanu bayɛlɛmali yɔrɔ mun kan ka na dilan an ka jamana kɔnɔ ni jamana ɲɛmaa bɛna taa a sanu dilanyɔrɔ soba in ka a farabirigiden da dɔgɔkun in nata in kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko sarakisɛ min taara CNT kɔnɔ ko a bɛ an ka jamana ɲɛmaayasow ka dunta mun bɛ yen ka a bila hakɛ la hakɛ mun n'a bɛ kɛ ni fantan jamana hakɛ ye bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana bɛ yɔrɔ mun na an ka nafolo kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na jamana ɲɛmaayasow u bɛ wari mun dun ka dɔ bɔ a la ko o sarakisɛ minnu ni a talen filɛ nin ye ko CNT maaw ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u jɛnna ni sarakisɛ in ye
ko dɔ ka bɔ a la ani fo ka taa se sanu dilanyɔrɔ in ma o sariya mun tara ko CNT ma u y'a bɛɛ valide ni ye CNT ta ko mɔgɔ 125 olu bɛɛ lajɛlen sɔnna sariya kisɛ ninnu ma a yɛrɛ k'a fɔ ko nin sariya kisɛ ninnu tali k'a nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye an ka jamana kɔnɔ a nafa dɔ bɛ se ka kɛ ka baara yakubaya ka sifinnakaw ka baara di olu ma ani fo ka taa se jamana waganɛba ka se ka o labugun yaasa cɛkɛda caman bɛ se ka dayɛlɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ bayɛlɛmali so usine ni a ɲɔngow la ani fo ka taa se Mali jamana an ka se k'an jɔ an kolo la dɛmɛ mun bɛ bɔ kɔ kan ka na se an ma caman ka se ka ta o la ko ni sariyaba minnu ni CNT maaw bɔra k'a fɔ ko u sɔnna ma ko a bɛ ta o de kadara kɔnɔna la wa ko a bɛna jamana ka waganɛ ka caman ta an ka gɛlɛya mun ni an b'a kɔnɔna la keba n'an bɔr'o la an bɛ taa sibikaw bara la k'a fɔ sɛnɛko bunakun kan jalajɛba dɔ nun donna sibikaw bara jalajɛba mun ni a bɛ daminɛ juin kalo tile 13 in na ka taa bila juin kalo tile 15 n'o bɛ tali kɛ yɛlɛmali kura minnu kan ka don sɛnɛko la an ka jamana kɔnɔ la k'a fɔ nin jalajɛba in ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana baarako ani baara kalanw minisiri muso ni o ye Umu Salsek ale bolo ani fo ka taa se maaba caman tun bɛ nin kɛnɛ in kan ko Mali jamana an ka sɛnɛko yakubali autonomisation an ka se ka jɔ an yɛrɛ kolo la sɛnɛko bunakun kan baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ o la ani bayɛlɛmaliw bɛ se ka kɛ cogo mun na an ka jamana kɔnɔ ka se ka yiriwali don sɛnɛko sira fɛ sibikaw bara Keba Jalo e yɛrɛ tun bɛ o kɛnɛ kan i ye mun sɔrɔ yen an bɛ taa ye fan fɛ ka jɛn o lajɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kunnafoli tɔw ye. Kɛnɛ mun filɛ nin ye n'o ye salon des innovations agricoles du Mali n'o bɛ taalibiya mun na o ye sɛnɛkɛlaw ka an bɛ sɛnɛkɛlaw de ka kɛnɛ kan nin sɛnɛkɛla cogo jumɛn fɛnɛ de don sɛnɛ kɛko ɲuman ani ka danbagaw don sɛnɛ kɛcogo la pour que an ka jamana sigilen bɛ sɛnɛ nɔɔni ani fɛn de ma ani baganmara de ma donc n'u u ye salon in labɛn ka na o première édition a ta ko fɔlɔ ko k'o kɛ sigi mɔgɔ min ye nin ko labɛn an b'u fo o barikada kosɛbɛ aw ma fila kɛ yɔrɔ la fiyewu parce que bi bi in na sigi kɔnɔn kɔnɔ fɛn caman bɛ yan mun b'a yamaruya mun b'a yira k'a fɔ k'u ma fili a ye organisé la sigi dugukolo kan an filɛ centre agricole mun na sigi yɛrɛ yan an filɛ mun kɔnɔ nin kelen bɛ wasabɔ mais n'an ye ferme tan butu fɛnɛ ta n'i ye o lajɛ i b'a ye sɛnɛ kɛcogo wɛrɛ bɛ yen nɔ i b'a fɔ k'i bɛ farajɛla yɛrɛ donc u ma fili sibi sugandi la ka na u ka salon in première édition kɛ yan donc an b'a ɲini fɛ hali bi u k'i jija wa an yɛrɛ fana ka baarakɛlaw an ka sɛnɛkɛlaw an ka baganmɛgɛlaw an ka bayɛlɛmalikɛlaw parce que nin bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ b'a donc ni ɲɔgɔnna kɛnɛ sigila foyi t'an da ni foli don ɲuman tɛ. salon in a bɛna kɛ sababu ye an ka produits ka dɔn a bɛna kɛ sababu ye an ka bayɛlɛmali nafa dɔn an ka jamana kan k'a dɔn k'a fɔ n'an ye an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛma a bɛ fɛn caman bali a bɛ sɛnɛfɛnw tiɲɛni bali a bɛ an ka sɔrɔ yɛrɛ yiriwa jamana kan welewelekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin salon ɲɛmɔgɔ ma o de ye u kana na a dan nin kelen in ma nin y'a daminɛ nin kana k'a laban ye u ka ni ɲɔgɔn caman kɛ san wɛrɛw la walasa producteur kuraw ka na fɛn kuraw ka dɔn an ka jamana ka se ka yiriwa sɛnɛ ni sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali sira. An bɛ se k'a fɔ salon in a nafa tɛ se ka fɔ ka ban tiɲɛ don u b'u siɲɛ fɔlɔ la ko bɛɛ bɛ daminɛ kelen kelen de voilà donc salon in an kɔni y'a tɔgɔ mɛn dɔrɔn an dar'u la an nana ka na an ka minɛnw yira parce que a bɛ mun lase anw ma n'i y'a jateminɛ anw bɛ Bamakɔ tiɲɛ don mɔgɔ minnu bɛ yan mɔgɔ dɔw bɛ yan minnu b'an ka minɛnw ta u b'a feere mais ka se fo ɲɛfɛ fo burusi kɔnɔna la kosɛbɛ i b'a sɔrɔ o tɛ yen olu dun mɔgɔw de bɛ yan don caman de bɛ yan bi o b'an ye télé la fana dɔw bɛ se k'a fɔ an bɛ nin minɛn lasɔrɔ cogo di donc o de kama an nana salon na pour que mɔgɔw k'an ye k'an dɔn k'an ka minɛnw fana ye donc k'u dɔn ni ka se ka vraiment dɔ sɔrɔ a la donc o de y'a to an sera yan donc salon in bɛ nafa min las'an ma a b'a to an ka minɛnw bɛ lakodɔn kosɛbɛ donc a b'a to fana ayiwa mɔgɔw fana bɛ se k'an ka minɛn sɔrɔ nɔgɔya la sabula an b'u yɛrɛ ɲɛkɔrɔ donc o de la an participe à salon in na. A ko ɲɛmɔgɔya bɛ ministère de l'emploi pour une formation professionnelle madame Sal Umusek de bolo an y'a denfaya ta o nana cogo di u sera an ma de an bɛ ko mun na sɛnɛ ni
suman bayɛlɛmani sira kan o degeli sira kan musow ni musomanninw ye u y'an ka fɛnw ye u y'a faamuya a diyar'u ye hakilina taara u ka yeta fɛ u nana k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka siɲɛ fɔlɔ la ka ko kɛ ka manden ni mali musow ni cɛw minnu bɛ sɛnɛ na ni minnu bɛ sɛnɛ dɛmɛ na ka u bilasira k'u bila u ka se ka ɲɔgɔn masala ka hakilina di ɲɔgɔn ma mun na ni dɛmɛ bɛ se ka kɛ nafa ye jamanadenw ma a kun fɔlɔ la n k'u ma n ko an jɔ mɛn n'a kɛ u ko k'u bɛ dɛmɛbagaw ɲini na mɛ u bɛ fɛ an n'u k'a kɛ ne ko an n'an b'a kɛ a bɛ bɛn ne ma mɛ a ka di ne fana ye aw ka se ministre ma de l'emploi et de la formation ma an n'a ka baarakɛɲɔgɔn k'a bonya du kɔrɔ k'a bɛ fɛ fana u k'a ko ye ɲɛmɔgɔya ta safi an bɛ sɔrɔ k'a denfaya ta u ko tɛ baasi u sera an nana n'o sira de ka tila ka na o ka sɔn ministre ka sɔn an b'a fɔ a ka sɔn na ka kɛ nin ko in ɲɛmɔgɔya ta an ka sɔrɔ k'a yir'u la vraiment n'an dɛmɛ b'a kɔnɔ k'a kɛ n'a bɛ se ka sankɔrɔta u bɛ se ka wasa la cogo min an y'o de kɛ bi ka n'an sigi o kɛnɛ kan n'a bɛ daminɛ bi don in na juma don in na an ka centre n'o ye CAC projet min don an tɛ foyi la jamana in kɔnɔ ni nin n'a ɲɔgɔnna dɛmɛ tɛ ka mɔgɔw hakilina k'u dɛmɛ a la k'a sankɔrɔta ka mɔgɔw ka faamuyali k'u dɛmɛ a la k'a wara k'a yɛrɛkɛ pour que vraiment a bɛ se ka jamanadenw nafa cogo min nin n'a ɲɔgɔnna nin y'a ka hakilinata ye nin y'an ka dɛmɛ tasira ye u sera ma an y'u dɛmɛ n'Ala sɔnna ma nin y'a kun fɔlɔ ye a bɛ ɲini u fɛ u k'u cɛsiri ni mun ma ɲa nin na ni mun ɲana nin na u k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin kɔfɛ ka hakilina wɛrɛ ta pour que san nataw la u bɛ se k'a kɛ ka ɲa nin daminɛ kɔnɔ a kɛra wasa ye minnu y'a jɔ u ye min bila ɲɛ an b'a dɔn ka bi tɛ dɛ n tɛna f'aw ye parce que n tɛ se ka bɛɛ f'aw ye nka sala bali bɛɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ a bɛ jamana in fɛ kab'Ala y'a da a tɛ baara foyi dɔn ni nin tɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka mɔgɔw lamɛn ka t'u fɔ partenaires ye kabini ZTZ fo ZIZ fo ka n'a bila yan nɔ Sibi n'ale ka cɛsiri tɛ an m'aw tɛ sigi yan parce que minnu ye yan sigi u tun bɛ kɔrɔn fɛ de Tɔnbukutu mara la kow ɲagamina yen nɔ u taara Allemagne a n'u jɛra u b'a dɔn u dalen b'a la u de y'a to a kama u sigira ka na Mali la ka n'u sigi yan aw b'u ye don o don u bɛ dɔ de fara kow ka yan a y'u minɛ ka ɲɛ parce que ne b'a dɔn n'aw y'aw cɛsiri a bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan bɛɛ bɛ na ɲɛbɔ Sibi fɛ ka tɛmɛ bi kan k'a fɔ madame la directrice Siam nin y'a fɔlɔ ye nka a kana k'a laban ye dɛ baara tɛ se ka jidi n'a ma kɛ ni cɛsiri ye i ye min kɛ nin ye a ɲɛna kosɛbɛ i kana jɔ a la a bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni de n'i ma fɛn dɔɔni kɛ a tɛ kɛ fɛn kunbaba ye n'i ye fɛn fitinin kɛ k'a kɛ ka ɲɛ o de bɛ wolo belebeleba ɲuman lase donc vraiment k'aw encourager k'a f'aw ye an ka département an ta ye wajibi de parce que an bilala la de k'a kɛ jamana ye jamanakuntigi Assimi Goïta chef de l'État a ko a ma n'an bɛ baara fɛn fɛn kɛ an k'a ɲɛsin jamanadenw a ka daminɛ dugu ma n'an bɛ fɛn fɛn kɛ a daminɛ ni a camancɛ a bɛɛ ka laban ko ma donc an ka cɛsiri ka tila tuguni ka moyen d'an ma n'a ka gouvernement n'a ka premier ministre k'a fɔ an ye moyen filɛ nin n b'a fɔ ka min kɛ musow ye denmisɛnninw ye walasa kow ka yɛlɛma u sago ka sɔrɔ k'a moyen fana ta k'a d'a ma donc n'a ma ɲɛ a ma tiɲɛ olu fan fɛ a tiɲɛna an fan fɛ an dun b'a dɔn n'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a tɛ tiɲɛ parce que bɛɛ ŋaniya ye Mali ka taaɲɛ Mali ka basigi nka o tɛ se ka kɛ ni an bɛɛ kelen kelen ka cɛsiri tɛ donc an ka dugawu de kɛ halisa Ala ka jamana sumaya Ala ka hɛrɛ nati jamana kɔnɔ. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la Kajolokaw bara arala k'a fɔ Baba Komanda ni o ye préfet ale ye hakilina dɔ ta k'a fɔ ko k'a daminɛ juin kalo tile 10 na ko maa minnu bɛ essence feere butɔn na a n'a ɲɔngo ko k'o baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ fo ka taa se kibaruya wɛrɛw ma mun bɛ bɔ mara ɲɛmaayaso yɔrɔ bawo ko o kun ye ka se ka lakana ka o sinsin
ani fɛlɛ min bɛ ka taa u bolo lakanako sira fɛ kulukorokaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ sirabankasara dɔ sen fɛ mototigi dɔ nin tora a la ale ni bɛnitigi selen ɲɔgɔn ma ko in kɛra ka kɛ ni juin kalo tile 11 ye kibara minnu ni a bɔra sigira don yɔrɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛnitigi ko a tun bɛ ka bolicogo jugu de la excès de vitesse o de kɛra sababu ye ani mototigi nana se ɲɔgɔn ma ni o kɛra mototigi a sata ye marabolo ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i janto yɛrɛ la jango excès de vitesse boli damatɛmɛko jugu ka se ka olu dabila yaasa maaw bɛ se ka kisi ka bɔ sirabankasara kɔlɔlɔ la ko fɔ bɛɛ lajɛlen k'i ka kɛta kɛ Bafula bɛ marabolo kɔnɔna la u ka dugu minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ Tigana fo ka taa se Sibilibe la a yɛrɛ la k'a fɔ sigida den minnu bɛ yen nɔ ni olu sigilen don jamana kɔ kan olu kɛra sababu ye ka u ka dugu ka a yelenya dugu 3 minnu bɛ yen nɔ ni o lampadaire 40 hakɛ o ye o de ta ka don u ka dugu kɔnɔna la n'o dɔw tɔgɔ kɛ Tigana Sibidila ani fo ka taa se Usbi Janya a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin musaka bɛɛ lajɛlen taara i jɔ sefa wari miliyɔn 3 hakɛ la baara mun ni a kɛra dugudenw yɔrɔ u ka wulikajɔw baara minnu bɛ ka kɛ Bafula bɛ cercle n'a lamini yaasa ka se ka yelen di dugudenw ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko dugudenw fana ka wulikajɔw kɔnɔna la tuguni château jibondon u ye o ta k'o di dugu ma château bondon min tun bɛ yen nɔ ni u ye courant kɛ ka a lamarcher yaasa ko dugu n'a laminidenw bɛɛ lajɛlen ka se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min na Gawukaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni alamisadɔnya ye ko bolimafɛn dɔ ni o ye kare ni ale tun bɛ ka bɔ Nigérikaw bara maa dɔw taara ka taa jan da bolimafɛn ye maa mun n'a nana moto la n'u ma se ka bugunatigɛ a yɛrɛ la k'a fɔ u kɛlen ka jan da u ye mobili lajɔ ka mobili f'u ye ka mobili pasagew ka minɛnw bɔ u kun wari ni a ɲɔngo ko o de kɛlen maa mun tun bɛ ka mobili boli n'o y'a chauffeur kɛ ani maa kelen k'u y'o ta ka taa ni o ye ni waati in na ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ fintigilakaw wele bilala olu ma k'u bɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔw kɛ yaasa maa mun ye nin wale nin kɛ u ka se ka minɛ ka u sira labɔ Douanzakaw bara jɛlajɛba mun bɛ yen nɔ ni an ka jamana ɲɛmaaso y'a sigi sen kan k'a fɔ ko sigida ɲɛmaaw olu ka fɛlɛ ni dabali kɛ sigida ɲɛta baaraw la n'u y'a kɛ ko projet pour la stabilisation cɛn ka jamanaw kɔnɔna la ni o ye PCRSS ye ko Douanza dugu 12 dugu 112 commune 7 kɔnɔna la o ɲɛmaaw u kan ka musaka mun sara k'u ka jɛlajɛba senfɛ ni o session ye a yɛrɛ la k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen u ka musakaw sara o de la ko jamana ɲɛmaaso fɛlɛ in mun kan ka kɛ musaka mun kan ka di u ma ka kɛ ni olu yɛrɛ ka wulikajɔ u ye baara mun kɛ ko jamana ɲɛmaaso ka fara Banque mondiale kan dɛmɛ dora u ma dɛmɛ mun n'a dagosi bɛ taa i jɔ fo miliyɔn 750 hakɛ la yaasa marabolo kɔnɔnaw ni sigida kɔnɔnaw ka ɲɛta mun ni jamana ɲɛmaaso y'a hakilina ta o ka se ka sira sɔrɔ keba an bɛ don seko ni dɔnko kɔnɔna la. Eka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲinan kɛra an ma sanni. Seko ni dɔnko san 2025 a bɛnna ni sankaw ka Seko ni dɔnko kɛnɛba mun bɛ yen ni o ye sankɛmɔ ye a 625 o baaraw nun donna ka kɛ ni kunungo alamisa juin kalo tile 12 ye an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Mayiga fɛ kɛnɛ mun kan ni an ka jamana Seko ni dɔnko ministre Mamu Dafe marabolo ɲɛma ani fo ka taa se dugutigilakaw ni sangadenw caman bɔra yaasa ka se ka taa u ka ni ladalakoba in mun bɛ san lakodɔn Mali ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen ka se ka taa o baaraw kɛ kɛnɛ in na maaba caman kun bɛ yen nɔ an ka Seko ni dɔnko ministre Mamu Dafe ale ye danatigɛli mun kɛ kebamte fan fɛ k'o lajɛ. San o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ pour que ka na nin baara in kɛ ɲinan ala y'a kɛ a donna san année de la culture hukumu kɔnɔ donc an kɔntannen don an bɛ san maire fo dan tɛ foli min na an bɛ gouverneur fo ani nin organisation bɛɛ la an bɛ premier ministre fo ni
ye an ka delegateur ɲɛmaa ye pour que n'u y'an bila ka na nin baara in bɛɛ lakɔlɔsili donc vraiment an bɛ foli kɛ dante foli min na parce que ni sangɛmɔ ye koba de y'an fɛ Mali la ni san parce que a bɛ Mali patrimoine liste kan a bɛ UNESCO fana patrimoine kan o b'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ bi ani farafinna kɔnɔ bi ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ sangɛmɔ ye koba ye parce que fɛn caman b'a kɔnɔ parce que sarakabɔw b'a kɔnɔ duwawutaw b'a kɔnɔ a bɛ bɛn ko fɔ a bɛ sandiya ko fɔ a bɛ samiya nali ko fɔ donc a bɛ ko caman ko fɔ donc vraiment an sudalen don ɲɛnajɛ in na n'o bɔra la fana sangɛmaw n'i y'a jateminɛ sisan sanga bɛɛ bɔra diɲɛ yɔrɔ caman na ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc ka na festivaliw ni dɔnw ni dansiw ani marionnettes donc a kɛra ɲɛnajɛba ye ka ɲɛnajɛ a bɛ kɛ sababu ye ka faamuyali ani bɛn sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ jamanakuntigi ka foli kɛ ale min ye san in ta k'a di Seko ni Dongo ma donc o kɛra sababu ye ka ɲinan sangɛmɔ in kɛ sangɛmɔ spécial ye. Nous sommes une Alisa Seko ni Dongo san kadra kɔnɔna la sɔgɔmada in na conservatoire Balafaseke kɔnɔna la baara dɔ nun donna ni o bɛ tali kɛ juin kalo denfa ni o tara ka di Cheikh Tidiane Seck ma ka se ka taa kalanden minnu bɛ conservatoire kɔnɔ minnu ni olu bɛ ka fɔli ani misiki kalan ka taa barokɛnɛ sigi ni o ye fɔli ni misiki bɛ se ka kɛ baara jolen ye cogo min na u bolo ani u bɛ se ka u ka dayirimɛ sɔrɔ a la cogo min na diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka o kofɔ Cheikh Tidiane Seck ale ye wulikajɔ mun kɛ diɲɛ kurukara kɔnɔ ni a dɔnna ni Mali tɔgɔ ye a n'a ka misiki ko sira fɛ ani fɔlifɛnw ka se ka taa o barokɛnɛ sigi ni Balafaseke kalandenw ye yaasa u bɛ se ka dɔnta kawra kosɛbɛ ni cɛba in a ka wulikajɔw kɔnɔna ni kɛnɛ in kɛra kɛnɛba ye ni an ka jamana Seko ni Dongo minisiri ale kun dɔnnabilalen no palais directeur fɛ ni o ye Abdoulaye Jɔnbana fo ka taa se Seko ni Dongo maaba caman kun bɛ nin kɛnɛ in kan keba Cheikh Tidiane Seck ye dakuruɲɛ fila min sɔrɔ ka fɔ nin kɛnɛ in kan ŋo lajɛ. Cogo min na n y'a daminɛ kabini n cini Sikaso Segu d'abord n teri denmisɛnninw bɛ yen parce que n ye bɛɛ tɔgɔ fɔ yan n ma ɲinɛ an yɛrɛ ka tɔndenw Bebel n'o ye Moribo Jara ye du Biton, mon ami aussi de cœur de tout le temps, Idrissa Soumaoro. Bon, Amadou nous a quittés, Toumani aussi était un petit frère, etc. etc. Ni a daminɛ ni musique kanun de ye fɔlɔ, tu vois, parce que nous bɔra n yɛrɛ ka musokɔrɔba la ale tun bɛ dɔnkili da mais a ti fɛ maa k'a kan ta n'a ye à l'époque électrophonie ye dɔrɔn a bɛ dɔnkili da dabila ne ba kun y'o de ye mais ne yɛrɛ continuera hali n ka dessin n bɛ dessin kɛ k'an ka dessin feere a kuma ni ne ye parce que ne bolo fɛn feeretaw tɛ n tor'o la ka n solosolo ka na se ka commencer ka guitare dɔw guitare minnu juru kun ye nɔgɔsofɛnw ye ka continuer o la ka na commencer ka instrument sɔrɔ n yɛrɛ mɔgɔ minnu ye n tɛgɛ da guitare yɛrɛ kan k'a fɔ de façon professionnelle k'a fɔ n b'a fɔ ka ɲɛ sisan o kɛra Jelima Tunkara ni Mama Sisoko min bɛ Segu ani n yɛrɛ kɔrɔkɛ Abu Ndiaye ninnu ani Cani Kɔnɛw donc ne donna musique la nin cogo in de la bon n fana n kun mɔgɔ dɔ bɛ américain dɔ tun bɛ min ka fɔliw ka di n ye kojugu o tun bɛ orgue de fɔ a tɔgɔ ye ko Jimmy Smith n y'o kalan k'a dege tellement que n'u tun ye ne wele ko ne ka taa bɔgɔ dɔw ka baara kɛ n bɛ taa Jimmy Smith ka jouer de fɛngɛ la après maintenant n ko non n ye san 7 kɛ n b'an ka kurakanw ni balakanw de fɛngɛ k'olu transposer au jeu la ko enrichi cogo wɛrɛ la n yɛrɛ a ka kɛ n yɛrɛ ka identité o de la ni n tilala fɔlikɛyɔrɔ la ni n taara ni fɔli kɛ dɔw b'a fɔ hali américain yɛrɛ ko ten i ka pitch bandeur clavier kan ani mɔgɔ si ta tɛ kelen ye kana changer dɛ parce que o bɛ bɔ i yɛrɛ ye chemin min ta k'i yɛrɛ ka identité affirmer yama i jɔyɔrɔ bon n tor'o de la sa ka fɔlikɛla cɛman ni musoman caman hali dɔw révolutionnaire kun ye Nina Simon ninnu ne y'o tɔgɔ fɔ n tɛ se ka tɔgɔ bɛɛ fɔ Didi Bridgewater ne y'o ka disque kɛ yan Umu Sangare tan kuma t'o ma Kumba Sidibe ne ye Kumba la joué Bataclan na k'a sɔrɔ a kun dɔnnen tɛ Faransi a waati
mais ne ye fɔli matarafa n ye fɔli ta k'a kɛ n yɛrɛ ka fɛn de o de y'a to kuma caman n kun sigara waati dɔw la i bɛ taa yɔrɔ dɔw la mɔgɔ dɔw olu ye silamɛya ta ka na n'a ye cogo dɔ la an fɛ yan k'a kɛ komi n'a sɔrɔ silamɛw k'o de ko fɔli kan ka ko fɛn haramuyalen don o ma deli k'a fɔ anw jinnama anw ye bazumanaw ye u ye fɔli kɛ fo ka taa farika Fantani Touré ko ma a ye na an ka taa Stade de France kɔfɛ an ka taa farika ka saraka bɔ an b'a saraka bɔ la alimami ko a tun bɛ baara jumɛn kɛ ko a bɛ misiki de kɛ awɔ n'a kun kɔrɔbayara a b'a dabila siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba siɲɛ sabanan n y'a jaabi n ko mɔgɔ si t'a jira k'a fɔ ko e ka surun alijana ka tɛmɛ Bazumana kan a y'a si bɛ kɛ a bɛ fɔli kɛ a bɛ a ka seli matarafa. Jɛnɛkaw bara ka kɛ ni juin kalo tile 12 ye o y'u ka misiriba ni o bɛ tali kɛ jɛnɛ misiriba ka a mun n'a bɛ wele ko crépissage o ye laadalako ye ni a bɛ kɛ jɛnɛkadenw fɛ ni dugudenw bɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taa ni misiriba mun ni a lakodɔnna diɲɛ kurukara jɛkuluba mun ni o bɛ seko ni dɔnko kunna ni o UNESCO ye kabi san 1988 fɛ arala k'a fɔ ko nin ye seko ni dɔnko kɛnɛ belebeleba ye jɛnɛ ni a bɛ an ka lampew ni an danbew n'an ka fɛn kɔrɔw ka olu yakubali kofɔ ani bɛɛ lajɛlen bɛ jɛn ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ bɛn ni keleya o taamasiyɛn ɲumanba ye arala k'a fɔ ko jɛnɛ n'a lamini den minnu bɛ fan caman fɛ bɛɛ lajɛlen bɔra yaasa ka se ka taa o nin don ni misiriba in a bɔgɔ mun ni o kɛnɛ kan an ka jamana kɔkan kibaru kɔnɔ la kɛba Burkina Faso kaw bara arala k'a fɔ ko Bobo Julaso kɔnɔna la u taara u tɛgɛ da maa dɔw kan maa mun ni ale ye jamana wɛrɛ maa ye ni u kɛmɛ ka balemaliso dɔ dilan usine mun ni a bɛ tulu kɔrɔlenw ta ka taa k'u bayɛlɛma ka kɛ gasoil ye ka taa feere maaw ma a yɛrɛ k'a fɔ ko ni usine tun bɛ ka baara kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye a kun dogolen don Bobo tu dɔ kɔnɔna la a bɛ san 2 bɔ bi ko finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli de taara se ni usine kofɔlen ma ni a ka baara bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin jamana ma baw k'a bɛ ka jamana musaka de jogo juguya baw wari min kan ka don jamana kun ka tɛ ka don a kun wa u bɛ ka tiɲɛni min kɛ ko ka se ka fu siri o baara la o de kɛra maa ninnu u lasagolen ye finitigilakaw fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Alassane Dramane Ouattara ale welelen don Nigéria jamana kuntigi fɛ ni o ye Bola Ahmed Tinubu ye baw jalajaba kan ka taa kɛ Nigéria faaba kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ farafinna tilebin fɛ jamanaw ka sɔrɔko bosoli jalajɛba sommet économique ouest africaine ka daminɛ juin kalo tile 20 ka taa bila a 21 na arala k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara a ye Nigéria musolaka bisimila musolaka mun ni ale bɛ tali kɛ ministre dankan ministre délégué mun bɛ kɔkancaw ministre so kɔnɔna la yaasa ka se ka taa jamanakuntigi ka ci lase ni ka Alassane Dramane Ouattara k'a wele ni jalajɛba in kɛnɛ kan farafina jamanaw u kɛmɛ ka ɲina san tɛ k'a kɛ gɛlɛya mun taara ka ɲina farafindenw kan ko ka a gɛlɛyaw ka a réparer ka kɛ ni nanzarasan waatiw ye gɛlɛya mun ni a dara farafinw kan Guinéenw ka dɔnkilidalaba mun bɛ yen nɔ ni o ye Eli Kamano ye ale ye clipu dɔ bɔ clipu mun ni o bɛ tali kɛ Senegali jamana massacre mun kɛra n'u b'a wele ko massacre de Thiaro yaasa ko gɛlɛyaba mun ni a taara ka ɲɛsin farafindenw ma réparation ni o ye mun kan ka kɛ musaka mun kan ka di anw ma ko a kana dan kuma dɔrɔn ma ko nin clip in tɛ dɔnkili dɔrɔn ye a bɛ farafindenw ka hakɛ de lapasa a bɛ farafindenw mun kan ka di u ma cɛnni mun donna an kun ni mun kɛra a réparation bɛ se ka kɛ cogo di ko a ko kana to ɲinalen ko fo farafindenw ka u sɔnni da a kan yaasa hakɛ mun n'a kan ka di farafinna ma gɛlɛyaba mun ni nanzara bɛ ta k'a da an kan o réparation ka se ka kɛ cogo mun na faransikaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko Paris merilakaw ko u ye tunganaden mɔgɔ 300 hakɛ ka siyɔrɔ di olu ma maa minnu tun bɛ yen nɔ ni olu bɛ si bɔlɔn kɔnɔnaw la Faransi kɔnɔ la ko ka kɛ ni waati tɛmɛnenw ye u kun ye yɔrɔ dɔ dilan ni o ye tantiw ye ka a di ni tunganadenw minnu ma siyɔrɔ tɛ maa minnu bolo ko ka sanga ni waati in ye mairie bɛ ka wulikajɔw kɛ ko yaasa tunganataden minnu bɛ yen nɔ a caman ye farafindenw ani Afganistanw ye olu minnu bɛ yen nɔ ni olu ka sifinnakaw bɛ dɔw bolo denburu minnu bɛ dɔw bolo yaasa ka se ka u bɔ bɔlɔnkɔnɔ sili la ka siyɔrɔ di u ma Taiwan kaw bara ni tile 2 in na bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ
pangulu don furuna pangulu mu n'a kɛra sabu ye ka mɔgɔ 200 kɔ mɔgɔ 250 ka olu bɔnɛ o nina Taiwan jamana kɔnɔna la arla k'a fɔ o dusukasi yɛrɛ ma ban fɔlɔ ko ka kɛ ni kɔsada in ye tuguni ko Taiwan pangulu wɛrɛ jawara ka jigin bawo maa minnu bɛ pangulu cakɛdaw kɔnɔna la ko olu ye wele bila k'a fɔ ko funu barani ni o ye bɔmu ye ko dɔ bilalen bɛ pangulu in jigiyɔrɔ la ko bawo ko a sira man ɲi u kɛlen ka wele bila pangulu in ma pangulu bolila jawara ka jigi ni pangulu kofɔlen ye arala k'a fɔ ko nin ko in de kɛ mɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin Hindu jamana ni a nɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma bawo ko jolibɔ mun kɛra ni mɔgɔ 200 ni kɔ in bɔnna o ni na o ko bɛ maaw kɔnɔ ko nin wale in fana tun bɛna kɛ tuguni wa ko a kɛra u ka pangulu cakɛdaba mun bɛ yen nɔ ni jamana pangulu cakɛdaba a kɛra o de wale la bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko mɔgɔ kelen dɔrɔn de bɔra o pangulu ka furuni kɔnɔna la ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta sanfɛ siraw fɛ yaasa sanfɛ sira gɛlɛya minnu ni a bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ ka se ka dan siri a kɔnɔna la Ukraine jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Zelensky ye a yɛrɛla k'a fɔ maa dɔ fɛ maa mun ni u y'u ka jamana premier ministre kɔrɔ ye ko ale ka yeta la ko Zelensky bɛ sɔn ka nin bɔ jamana fanga ko la pewu bawo ko ale bɛ ka mun ye ko Zelensky ka fanga kuma in na ko joli bɔn mun kɛra Ukraine jamana kɔnɔna la premier ministre kɔrɔ in ka fɔ la ko ni a bɔra fanga la k'ale b'a dɔn k'a fɔ politiki ko bunakun kan ani fo ka taa se k'a tɛna se k'i da don Ukraine jamana mara foyi de la bawo ko mara taabolo ma jamana kɔnɔdenw ja ministre kɔrɔ in ka kɔrɔfɔw la ko ale ɲɛ bɛ mun na a ka politiki ko a n'a ka mara ko ni waati gɛlɛya mun ni a y'a kɛ ko ninnu de bɛ sɔn ka kɛ a ka jamana yɛrɛ marali a n'a ka politiki ko bɛɛ lajɛlen dan ye bawo ko maaw tɛna danaya da tuguni jamana kuntigi in kan Ukrainekaw bara Irisikaw u ye u ka nucléaire dɔ ka kulonkɛw kɛ n'u b'a wele ko essai a yɛrɛla k'a fɔ ko nucléaire mun n'u b'a wele ko combustible ko a cɛnni da fanga bon kosɛbɛ nucléaire kura mun ni u ye a baaraw kɛ ka se ka a la kulonkɛ ko a bɛ tali kɛ a ka génération laban ma kura dilannen minnu bɛ yen ni u y'a baaraw kɛ ko nin bɛ tali kɛ Irisi jamana kuma u bɛ to ka bɔ k'u ka kɛlɛfɛnw ka a yirali mun kɛ ka essayement mun kɛ k'a dɔw bɛ tali kɛ k'a yira diɲɛma la ko olu labɛn bɛ kɛlɛ kama ni k'a yira ko minɛmafɛn mun bɛ ka dilan o bolo ko maa bɛ yen nɔ ni olu n'u bɛ ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnla Ukraine jamana ko a essayement caman ye bagabagali de ye ka ɲɛsin olu ma ni k'a yɛrɛ k'a fɔ a y'aw labɛn ni maramafɛn juguman ni juguman ninnu bɛ anw bolokɔrɔ ko nin ye o wale dɔ de ye wa ko don nataw la fɛnɛ k'u kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ exercice wɛrɛw bɛna kɛ ni mugujugu wɛrɛw ye ka yira diɲɛma la keba an bɛ kunnafoli kun cɛ ni page noire ye sifinnaka mun ni o ye rappeur ye ni ale ni tora ka a sabu kɛ kɛlɛ dɔ senfɛ kunnafoli yɛrɛ k'a fɔ cogo min na arala k'a fɔ Abdoulaye Makalu ni a rappeur tɔgɔ ye Lord Machiavelli ale ka janajaw o kɛra bi jumadon in na u y'a ta ka taa da Lafiyabugu kaburudo kɔnɔ la kɛnɛ mun na ni a kanubagaw caman ani fo ka taa se rappeur dɔnkilidalaw olu caman kun bɛ yen nɔ ka se ka taa ni sifinnaka in da a dayɔrɔ laban na kɛnɛ mun kan Lord Machiavelli a ka musokɔrɔba a dusuma kasilen ye kɔrɔfɔ ta ka kuma dɔw fɔ kuma min n'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ to kiiri tigilamɔgɔw kɔ ani ka duwawudon kɛ ka a ɲɛsin ni maa kofɔlen in ma a ɲininkara Cɛrno Njayi fɛ an ka jango lajɛ kiba Lord Machiavelli ka musokɔrɔba ye alhamdulillah rabbil alamin donc an bɛ duwawu kɛ taba ye a bɛ tiɲɛ so bi ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ sumaya voilà ala ka yen kusaya ma ni ye anw minnu fana bɛ ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma donc maintenant duwawu jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin den ma ani kɔrɔfɔ jumɛn fana b'i bolo ka fara o kan. alhamdulillah rabbil alamin Cɛrno ne kɔni bɛ duwawu kɛ maliyɛnw ye ne den ka saya kunna wallahi u y'a kunna n bɛ duwawu kɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ye a ma foyi dun ka ne to Lord ye ne n'a fa a y'an bolo bɔ fɛn bɛɛ la a b'a dɔgɔninw ka ekɔli sara a bɛ ne ka kuran sara a bɛ n ka ji sara ne ma deli k'a fɔ Lord ye k'a ka 2000 di ne ma k'a ye 2000 di ne ma a bɛ wari de di ne ma min ka ca ni o ye ni ne dimina a kɔrɔ mɔgɔw bɛ yan minnu b'o kalama n bɛ sɔn minnu bolo a bɛ taa u fɛ yen ko mama diminen bɛ ne kɔrɔ a y'a fɔ a ye n ka yafa ma a b'i ɲɔngiri ɲɛ de n'o ye tiɲɛ ye yarabi a ma ala ko k'a ye hɛrɛ ye nin ko in kɔni y'a sɔrɔ ne bɛ fanga kɔ ne y'a yira ala la ala de den di ne ma ni ala y'a minɛ n y'a di ala ma donc ne kɔni n bɛ fanga de kɔ
n y'a ko di fanga ma fanga ka baara kɛ m'a yira siga t'a la dugawuden kun don e mana kasi fɛn o fɛn nɔ Lord Machiavelli kun wulilen don k'a jɔ o ko la e bɛ se k'o m'o sereya n balimaw filɛ olu b'o sereya awɔ n y'a yira ala la n'a ye ala tɔɔrɔ a ye n tɔɔrɔ kasi ye wajibi ye mais ne kɔni ala y'a di ne ma ala y'a minɛ n y'a di ala ma. Ni ne bɛ dan siri an ka bi bamanankan kibaruya la ka kɛ ni juma juin kalo tile 13 san 2025 ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don janni ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na yaasa a bɛ se ka kibaruya sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan an b'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni yɛrɛ kɛnɛ kan jaw yɛrɛ la aw la balimakɛ Keba Jalo ani Falaye Keyita fɛ a k'an bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.